Senatɔlɔntan bunagun kan, farafinnagun kan, Ligue africaine des clubs champions, farafinna club ŋanaw ka ɲɛbila ɲɔgɔndanw tako fɔlɔ minnu bɛ saison 2024 2025 kofɔ, olu kun cɛra. Joliba Athletic Club bɛna nin yɔrɔ ta tako filanan na, ka da kan a tun ka kan ka Centrafrique Red Star min bisimila turu fɔlɔ kɔseginni na Bamako yan utikalo tile 25 tɛmɛnen, o ma na. A bɛ fɔ min ma ko forfait, o de kɛra. Centrafrique sennantolatan ɲɛmayaso ka sɛbɛn na, a ye min lase Kafu ɲɛmayaso ma, a y'a yira ko Red Star tɛna se ka ye Bamakɔ ka taa nin yɔrɔ ta ɲɔgɔndan kɔseginni na, ka da kan musakako gɛlɛya y'a sababu ye. Hakilina jiginna, turu fɔlɔ min kun cɛra, Red Star ni Joliba tun ye filani bin de kɛ tagali la, si ma se si la kanankolo fan fila bɛ fɛ. O ɲɔgɔndan tana Duwala Kamerunkaw fɛ yen. Centrafrique ntolantana yɔrɔw tɛ ka Kafu ka sariyaw labato an bɛ don min ko bi, n'an ko u ma homologué. Ligue ɲɛbila ɲɔgɔndanw tako filanan na, Joliba ni Togo Asco de Kara de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ tagali ka segin na. Tagali ye septembre kalo nata tile 15, kɔseginni ɲɔgɔndan dɔgɔkun kelen o kɔfɛ, septembre kalo nata tile 22. O kɔrɔ b'a yira ko Joliba bɛna ka labɛnniw kurakuraya ko ɲɔgɔndan fila makɔnɔ minnu nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ. Asco de Kara ye se sɔrɔ ligue ɲɛbila ɲɔgɔndanw tako fɔlɔ kɔseginni na Guinée Équatoriale Deportivo de Mongomo kan, celu kelen kanankolo Asco de Kara kanu na. O y'a sɔrɔ tagali la, tɔn fila ninnu tun ye filani bin de kɛ, si tun ma se si la, cilu fila fila fan fila bɛ fɛ. Mali cɛbɔ tɔ kelen Kafu ka ɲɔgɔndanw kɛnɛ kan minnu bɛ clubw kofɔ, Stade Malien de Bamako ko don, ale ni Liberia Péninsule de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Coupe Kafu ɲɛbila ɲɔgɔndanw tako filanan na, n'o ye taga ni ka segin ye. Liberia Péninsule ye se sɔrɔ Cameroun fo Hude Baham kan ɲɛbila ɲɔgɔndanw tako fɔlɔ la. A ɲɔgɔndan fila faralen ɲɔgɔn kan, taga ni ka segin ko don. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ, Siya Tarawele kala segi don.